بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبي خلق الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين أمبالي مال الإسلامي شيخ أمادو سيديبé no ye banigo Amadou ye nyanga walanda tako tanikili nai mami meka wala we o ye Cheikh Amadou Sidibé malila Bamako kati péage kɛrɛfɛ mɔgɔ min bɛ ka walanda sinsin aw ye o ye mugadamu kalisa nogo ye an ka foli bɛ katina lamini ani mali silamɛw bɛɛ lajɛlen ye nin ye assurance samedi fɔlɔ de ye bi an bɛna fɛn min sinsin adamadenya la i dara fɛn dɔ de fɛ n'o ye Ala subhanahu wa ta'ala de ye Ala min n'ale ye fɛn bɛɛ lajɛlen bisibaga ye foyi tɛ dilan Ala min kɔfɛ i daraw Ala ye ne fɛ jɔn kan ka k'i janto Ala ye n ka hakɛ la sabu hakɛ jumɛnw don a ye hakɛ dɔw fɔ k'i hakili to o la n'i y'i hakili to o la o dɔ bɛ Ala bɛ dayɔrɔ ɲuman d'i ma adamaden bari an tɛna to diɲɛ kɔnɔ yan kuma na fɛ o sababu de y'an sigi nin kɛnɛ in kan an bɛ foli kɛ silamɛw la maa minnu bɛ k'an lamɛn an b'u fo k'u waleɲuman dɔn a y'a janto silamɛya la aw dayɔrɔ nɔfɛ wajibi tɛ silamɛya la jagoya t'a la maa ti nɛnɛ na maa ti bugɔ a la jango ka se maa ni bɔli ma Ala ko kuranɛ kɔnɔ faman sha n'a ye maa min ja n'a y'i ja tigitigi ta ka zayla rabbihi ma ban ɲumankɛ ka sin Ala ma i dayɔrɔ jaati nɔfɛ ɔ n'a min ja k'i k'a to yen kɛlɛ bɛ nin na n yɛrɛ o t'a la dɛ nin ye Ala de ka ye bolokurundi fila la anw ka jamanaw lajɛ misiriw datugura bolokuru seliyɔrɔw bilara bolokuru siyɛnw bi ta ka nbɛri bɔ ka ɲɔgɔn firi duguma jɔyɔrɔ nɔfɛ ko ani dufa kɔnɔna nɔfɛ ko Mamadu ka dinɛ de ye nin ye ala mɔgɔdamu kali n ko a daminɛna kun nin de ye kira Mamadu ka dinɛ ye duw lajɛ denw ɲɛman bɛ k'u bila kira Mamadu ka dinɛ la denmusow bila m'o la denkɛw bila m'o la fɛn jumɛn don wala n'a min don n'a kɛrɛnkɛrɛnlen b'i bolo a bɛ kɛnɛ kan nin ko in ma nɔgɔ dɛrɛ baba e dutigi baba i ko don i kɛn bɛ ka den minnu jama k'u bila kira Mamadu ka dinɛ la k'i k'a to ten saya kumani sera baba n ko saya waati surunyana na ala kunu e kun tɛ baasi dɔ sirilen ɲɛkɔrɔ ko karisa banna wa ngoloni min ɲɔgɔnna kundaw ka dugutigi bulon bɛɛ o ma sa kunu ala o ma e kekuya e bɛ ka denw ɲama k'o bila kira Mamadu ka dinɛ la k'i k'a to ten Ala ye fɛn min fɔ gafe kɔnɔ a walawalaw ye jumɛn n'o de k'i ka walawalaw ye mɔgɔdamu kalo an ye sitana fifa k'o bɔ an nafɛ a ka taa min fara kiri la ka se awa Ala sago don ma sitana jumɛn ko do Ibilisu a jɛɲɔgɔnya man di a kɛlɛɲɔgɔnya man di ni maa min y'a ka tagasira minɛ Ala y'u kunnagoya k'u bɛ sɔri janɛmɛ kɔnɔ sabati yɔrɔ jugu da don Ala k'an dɛmɛ ka bɔ a ma a ko cogo di Ala ka se kɔrɔta la Ala ko barika bɛ Ala min na ni fɛn bɛ tigi don doni masa fɛn bɛ doni ma bolo dɛ an filɛ nin kɛnɛ min ka ale de y'an doni k'i sigi n'an ye n'o tɛ se wɛrɛ b'an ye yan a ko cogo di ya aw adamadenw ne ko don bɔn nin yɔrɔ in na a ma jinɛ fɔ a ma wara fɔ a ma hadamaden kelen fɔ a ma silamɛ fɔ a ma kafiri fɔ a ko aw hadamadenw jinɛ ni mushriku ni kɔnɔ ni wara silamɛ ni kafiri bɛɛ de dama ka kan nin kuma in na a ye jumɛn fɔ o la a ko a ye siraw daba ma ɲɛ masa min ye aw da a tɛ nin ye
kuma ijo otmana chekoroba ani la veille ngame aw de mo sisa sabu dumara de tora aw bulu otmana ala ko kwaya jando kaye sira ale ala nye yala aye sira ale nye ko mumbe kaye sira nye sabu ale de yauda kale ka sekoro tara eka a sekoro tara eka buaka aka sekoro tara la vie ka kwaye sira ne ala nye ayo mi fo sisa otuma obina ke galonyewa yala sisa bua e kala je e denge bole me ka fili kenema uti selis franceli uti lanzra seli uti fitri seli uti safo seli safo vitri kumate araka teni tala salat subi mate uti sundo sungalola uflani nye foi teka ke mbari don ube barisho de kono afara ku kasra daba ma jume ngodo otuma e bina sira jume nyede mama yira ko a e bina sira du finya kulubai wa yiri swandawa bo okote ku kasra daba manya minyida lave enyinda fle afara ko buade e de takana dukono kabini aw flani do demu nana soro aw bulu o dew nekara maaye ni bua kwa bipma e ba fo ha chegoroba dew ndoeza yere yi kleke ya aya kleke ya lave e de kapma eni e de dew ngodo chegoroba mo ka chegoroba ke dukono feni na ko nkodron eni dew ni fara fangelenga ka bua kele ni enye kumuna dro bua ba do adew demina tugura lave ko la e ta chena pew otewa ala be danga de ka mumle ala ko tale bana danga de ka fembe la mami ngira danga de bange wa flani wanje qur'ane mo fo ne de afwa opumana ala yeni ne fo kwa ye shira daba manye ala mi nyawda lave ese ka sira ka de wele ku shigi bua kofe mami na ni bua ere musoni njeni dota aba fo de unye afai ne na feme ke ya ne gunguru bo ka balo ya ne nfe jiru shaka balo ne kuma ga fini no be manyima koko me fini no ko sarala ka balo ne bele shuru ka balo ay warni nzoro ga tara de dakana akwani ba menero aya yere kolo shide de meshinga fara bayingati o de sigi yoro ba fa sayonga nga le ko no be malude ye danga de kame e biti ku fo mi e ka lebi malo la veille min fille ta kala mado la ko anyebe kurai na mi gode digi malaw abekote de abekote ngande chegoroba min ni muso ya kolobe ye feni joro kabaka no janva kata dota kana kaiti joka dala ebi ala soro nyi o kiriti ne bulu bi ala bulu ngame chegoroba min klena muso yenye dengolo korona na e dota ko faraka ala ka sharia la ote bashi abi famwa onga fitri wale kote musokoroba ina de umedu kono ino ye manima ko beke abe luanzela mado ba kan bar parnunje ka luanze re saraye panzoni ti bolike e wati mina nana yalama ka missioni dosoro o missioni jale ela e ka wuli dro kata produit muna do takana noy dongo do abita dibi sugo sa kemenani ki bolo mere kato o do mo tede abi dengata do fenêtre la ko sigi fenêtre la kata do ko o tayoy ko di musoni jeni mo wallahi ye haramu dam ni ya kebwa iti do alijine kono bi ngande o mode ngame dutigi mo mami nglena muso flani nyanje ni muso koroba e de ngodo am o dutigi joli sigi me manima ko la bi siraba dawla fo damu bobe ni ka fado a dawla ka sabab ka ni mrashi bobi na fado dawla mimi ko e kaso heredo a muso mi ndaka na dukono muso fola mi ngume o de kelme ka ke comme ede ma fa ni klena chogo ibi wuli sogomo kana wele ka joka fa million ngele mine ala engere se ke fe dollar ay abido bono ka deunzi ne ya ye nemo ay mindi doy mo timu ka mo bi million ba mo ala jeni nyuma nya bitami mbalakaw aya jando ni nyorola de defo be checha mala ngoche kolo me bete de do kleme shego Amadou do malila bamako kati peaji krefe odoa ka kolota mukadamu kalisanugo ashura bi changer kana ngwanyi gibo ka ashura bi kana
amina wolaka kati malibugu meri kono katika u ayeni name selameu ayebo anga tanziga anga lame fena bangado amasigini minye alakula abeni njugula otmana sa makoroba joli sigi mesrada la desebulu ko muso keme ka de ngodo choroba nim ko doke karata dalay do ye payashini nzogo do ke man manwa ko moy do be kolomola choroba sambi woro obi kolomola setaye me ba soro dew mere me quartier ko na volobu bolo ubi ka baraw ke ubi ka so job me choroba be manwa ko bela jelena ayni ndablade o tetu mena nyefie jumeno di kalingono jumeno chogoroba do kale ka musori njeni tagana chogoroba do bina person fanake ka musokoroba de groupe yala ma musori njeno nofe ka musokoroba ke dukono komi shuba dew mi fe nga ali keto ka fenyinula ebi telefoni de di musori njeni mo faka de wele france nota dorome kele te dimo boa o e furusugu jume abiketi wolotinga gelani mokui au ka dogotoro nyini ngabani olu banye do ka de wolo itakata kola ko fe kati mere ma do ko fe no te ko o te toro medimo chogoroba ni makle de ni nyogonje ni makle muso ni nyogonje ni ne bi soro wani ni nyi soro tagayro tila alkiyama ni tare ibe jalaki wa ben njugode la opmana ben njugula dengo de ni kerate bange ba flani nyanje e kera danga dedi waiti lafia fiu iti lafia de opmana muso aya jandunna akana du fra ala ko qur'ane kono sisa ko aye sira alanya alaminyi auda ko kasira munye dojumendo mugadamu kalisa nugo alaje kanye ka wala tane dojumendo ku kasira dunya akwaye sira donye domi dojme do ibadoa sugudo ko doa seli do doa feti do doa uka donge do inoa oshite ni no ingagele ngoti zuku mi kongo domi kiyama jodo ibi kiyama do ka sira donye itise ka fenya ide domi la ye jizu waledun aw waledu hashi an wala mawludun jazin wa jazin yoloko dole ide kana jo baba ko ide fle ebise ka munya ebi yoloko dole baba kana jo ko jo ifa buaja fla bi munya ebi ube ebise ka mulika bwaka iruja oteje ala zaba miata ubulu Allahu akbar abebi namisa odo ni mfora uyew afora uye zanaula tarikutigu ya afaye afora uye bunu majaula afora uye lasrawulula afora uye fembela jelena no bafo ni eswari sayad menana onini ndara bala mami na yoki yere lasa anda anglais cela menimo ayakle de note kobe ko nege jolako dole ikana buakati jo idenga mingu jama mi fe ko bla alala enei dewu togoda warabala ka wara wele ote waramene chugudi maraw chele tani marabe ble mami ndama toka kulishi bika bwa chela nyaba ka kulishi jugoro do kuna nyabo la be ka tama bwa mami ma kulishi do ayerela ejigi bi do ka ko bi kulishi do ila chugudi ejigi bo ka pew obi kulishi do ila mami nga kulishi amase ka sama ka do ayerela ebi jigi da ka obi na munzoro ka kulishi do ila la vieille ngoni ndi dorome nyini ka kulishi do ila ble abana ala aishira ni ndonye yoloka bi do kana bomo ngoro domi ka nyew basale to sanguloro lena nyew yeli ku nyew bi tobi ka seri dishiro bomo ngoro tali ka yeshira odonye majume jagele era na esera kadaka sunuko kandoi ibe alikiyama do alikiyama amanogo de kiyama do manogo mami ngira jamvanchie furu kono muso mami ngira jamvanchie furu kono che mami ngira danga denye furu chokono wolode bage ba flan nyanje
aya clé de no tani nyekoye ni koy nebe anyefe wa abina hanzo sabu jembe bolo minga enyetala ni dona du kono e ka fa assalamu alaikum bani ibe unze damade mew cegoro bani sata chera mbalakaw aye sabale dusugashi ma cha mamla kabru kono aye sabale du baw bolo de aye fara boaka deun chena jobole flani ye cloche ro me bugulu ba cloche kono boade boatara maka manyima ko beke seli la misri kono a desera a dade tna fo ne desera o se ga me adade la vieille e ki boy glore ka fara boaka wallahi dubi jasisa no make den nunti foinya au sale ko binya ngwele tribunal la cheno fe aka du no fe ka nyon no ka sola au sale ko ka muruke ka nyanso ko glomi ne ko fe betene o dan denugo wololi ko de o aya jandun na de ninye mawo maje ka du cheni bulu abi famwa ko kasira munye ala kwa ile du minta ako chiedu yala ledu jumeno na faru yo bisa eske udalimula ni mene konoro badi na fara ko ki bisa idalimula eske join na le mala join ebi join do ko darasa yala ubu kufe mena faru ye kubi war soroshini ayi ubu sigi kashidi mesa yawa ayi uto miriere o orke afole flaniye inna wahada la hakku ako jumele fala taguranakum billahi algarurun odwa opma odo ako au kanaso je nemeninga au nege mata una kundaka su atani wotani ibi saya doa mina ndeka saya fi doni chakile ngumi ale chakile ni tambe alkiyama kasek saya herela we chakile jume na bi fo ko balagawhu o balagawhu kunye jonye balagawhu akera wati jatemelena kuma na mami nana kana ko nyana maya o de kera nabila yisai kuma na balagawhu ya masake de kuno masake jume no kuma jamana do masake baw kuno nabila isa tura abeki yala same dugukolo ka kungo kuno abeki munumunu jidawla atara se farakolo dola aye jinye majolendo sew farakolo jinye majolendo nabila isa yishi aye selijimina aye joko flake daliba mazai aye kere da flap mami na ye salamu bla aye fenno kungolo bara jemani nalenye akoni ye koloku marani jemani nyumani nyede agerela koloku ina ayala je nyendige fla sogo no bala akoni mome hadama de ngulu fe nabila isa ikando akona bina nyini ala fe daliba masami nyini isa da me kungulu bara nyini nga kungulu bara mana ke femi nyi akayere sugu fonyana chedo wa musudo akayere sugu fonyana nabila isa ikando ako ya ekungulu bara korokoro no e jamaati e ako mi moni alai apmana ne kalmatu sadatu ako mi nyininga yala ekunye chewa ekunye musuide yala ekunye famayewa ekunye fandanye tari kunye masakayewa walima ekunye fandanye okera kumamina ala ye saushi chino ye mikali jibrulu ye katani dokungulu bara na kajede akapma ako isa ma konde kunye chei ne kunde musuhi okofe ne kunye masakaye fandanya kunde na fiu neka jamana kono nanvulo mingu menga jamana kono ako so ni falibaw de kumene ka nanvulo klew de du masake ba kemede kushika ne garadi alni dimogo temena obi marfake kaji ode kumene gardi nabila isa nani kandwama ako mana sayadu nyi soro chogodi yanga jo ako isa yenyi ninga kobala akonde kunye masake mamina wer benve dogotro benve se benye fama bembulu do donne farina na kala yanga ne fari kala yaranga mamino ya soro ma bakeme bingaradi ne ko mango ne fari mandina
yenda kata labtani so mi ni fandanti dawla olu ye minawndo na kanyoro belaje uma bana nyoroy o bana ingele yara bana meka juya dobi fara bana ka fendi boala o toro lasa kana bana geleya ubi fura kana fura debi bana juya ala kali ngo ni saya nanima saya saya sikara ala mashima delikata kaburu kono wallahi nama fefo adale wallahi bani keneka shikara mau bolo matita kaburu kono nama fedo wallahi saya kagele ne badu au seraka ni nye ka chinyitike au seraka ni nye ka ba sinyula au seraka nye ka ba korakewla I dogonu fle yala la nu ka diplôme e mase ku do barela wartigo famao sona ko kawa eta kalama dono enyi pina njorondo nyanga dati kuma ple dono enyi pina yelele tote ubinu bloka kinye datu saya blode masra ninye la ilaha illallah la ilaha illallah la jo milabata jo milabani njogoyini au masra ninye isinyu de flani nye chani ka ekoli ko bane flani ala warbe ko kika ka ekoli sara bano ma iye sinyi tigade ala herati nye fe wa herate ni yinye datu dro bare bana chani ko ka ekoli sara ibana warbe ko dani ko ka ekoli sara dogoni do ibalema dogoni do ibano mo iyo lu jamba kibe kika sanganzo dobli afe ye kele mimlo tabosa eta kalama ko mami mina da bogoro kabru kono ko vila kele mo shirobo oto boa awama foto fle nyana mama saken nyeni fot mamina ko mandoro chugola uye furaw kana obi banajuguya ndale toro chugola sa nu yemmo tobi ko kengana klangele bi jigi ngono klabi boddi sukunga bi boddi siro mandoro chugola ngana na jiga ubulu daron ne keraw tip mabli nye nalendo meleke batana toye ubeku tegebe kana o beleke batanye jumenye unanu jo umasalamu blanye koy unana akoya alakajo fitiri wale ya danji aune nana nemi meida kono ala de kunya kalifa auna kuma ka hakemi kundona kono sebele do ko domulu o kuma dati banabi idakono neti kuma bli anano fie ne bilindora dakono akone kero chungoro isa akone neti kuma bli ngangolo mimi ngolo korota o kana na samulo ngolo ti se ka yala mabli ndoro chogola meleke batamere nana ako fitri wale ya danchi iyi kleke ka fanda untonyo iyi kleke ka sinyitige iyi kleke mo kokangola iyi kleke ma korofola okuma kangolo mi ngumila ni kumi kangana ubonoe ka mo de negeru okuma na kangolo insebele kuno o hakede o bana bi o ti jokngolo ingorobli wa ondara uluyu kodo akone dale tura alakajo nyede flame mi kami meleke batanyi tegebe kana unana afonyana akonye ngumi fleli minge akumi komini minge okunye fenda dole nyo sebele kuno alafe ko dawmo o konde dafara bi o nyendi komibli o kerap mamina nyekolo sara no keranzo mawbi wele ba fo karsa natip mabli ndoru bolote o jigu misenyana ne kwani sigil ndale no menglobe pmaula ndoro lula sa dusukumi mena no bi pombe ke no enyana kili meleke batanana olu nanu tindo ka ukodo kujo ako alakajo ya danchi fitri wale eyi kleke ka mau kaleche eyi kleke ka mau jamba ako dusukun ka nyana kili kunye fengondele nye udati bana bi wa auntara iti nyana kili bobi kofe olu yu kodomo ndale toro chuguro o bolo mi ngume nimo tako korota meleke batamere nani jo ako unye nyo anjere bolo flami ngume mufemala o kunye fenda dole nye ako konde bana bi olu ti barakebli olu fana yu kodo molo sale tura olu tarap mamina se flami mi sereke la meleke batamere nani jo ako unye nyo anjere se mi ngumi takoda o kondele kuno o dati farabi o ti takadabli wa aundara ako kera kumamina nabila isa nye meleke were natoy
meleke inna todo nyala ja kungulo be kabakolo frawulo vla meleke nyekise batantambe kama batamba la nyekise batantambe kama kilengele bela ni min sara o nyebi sa farikolo la abi wuli kaso yoroni na o yoroni be otigima ni shite sa farikolo la kate ni mi yorodo o meleke nani jo no ajra ila ire abi fo de mako alimautu o nani jo dala mamina nebe kule nakono ma fanga mawyala aw nyeteni nawa maw sigile mekane flow ba fa karsa dumini kesa karsa dumini kesa sogo yirale moni tobile sugaroma kama karabaola o kafo ayine kanyite afo te kabako saya de beninze mamo saya do kiba monina saya do ibi bajila saya do ibi basogo jennela saya do ibi baki balema fle ki daki kodo mo saya sikara do no nana domi ibi bay musola ki kodoma saya sagara do ibi bay de na ki kodoma ni saya nana domi ni medibeke au masira ni nyeka sinyi tigewa au masira nyeka au de na ngulo boka fli au masira nyeka ramugo ka muso fini nda toy au masira nyeka au de na ngulo toy au masira nyeka ala tafo mo nyana wa au masira nyeka ala tafo kunju nyana salame ni ne bon nyefe ni ne be on nyefe o kerap mamina meleke nana nyingali ke isa ala ko ala kajo fitre wale ya danchi yi kleke ka moutenyo yi kleke ka fanda ka dugukolo minula yi kleke ka malo opma biye anda ifaranyanga ne de moutui ka ta eta fauta fau ka ta eta bauta bau ka ta ekrota kro ka ta idoni muntara olu tara ki to ya setigi ate ni to ka wati doni sira nami kama ifaranyanga ni mimila nga fushika bonga tanga baratola o kerap maminasa janvanji nalendura ako ala hali netungana da ayo kep mamina nayo bwada kano melekay zira masa ako melekay ngira la fe no be melekay mulo obe komi woloso jume no de woloso mi no be bi kalonai akwa no blele do fa no bi toni komi jelikene o de be abolo obe melekay ne bolo sa opmana sa melekay nana kwa nana sara ale dusukuna ka sama ka tufafa sengene nguma ala ale ko yanda weyo hali ne tungana da meleke kwa ma fitri wale jamfanchi ifranywanga nga bara furaka soro ni fola lela wa yi kleke jena ka mo maluku tache ka mo ka du minola yala wartigeo emani mewa sinyitigela emani mewa yala ema doni nobe wa musomi yi chego jamva ko kan nan folo bana ka dengo domo ka chegoroba ka yego fly yala emani mewa ni no de binye masira ninye ni minye de ni manye fe Allahu akbar makanga srenyi o kerap mamina ayeni saraka abwala tufango kelenna ni tamana ka abwala tufango kelenna o kerap mami meleke nyi kodo o yi kodo mamina o ya ale taola opma ka o kodo na ale no ye mawyesa ka boloda ko masake fatura masake fatura bebe himisi mishila ale koni dale klobe moula femme ka masaya menena la bulu safa klufla ale dale klobe moula fengo femme ka ke ba be kalamo ale be kule dew au nyeteni nawa manyeto lable ala ga masayado opmana uyata pmami no bitaku pmami na ni shukola inana da ko ale ba ko oye jiminge shona meleke donna no yorobe kano ji nyalama kashinga janeme jiblele nkile ku yelele ko yalama mine ngono ale ko la sa jimimi kake kaneko yala shukola nyete na karisa enne kuma misiri kele enye kundane la wa onyebe la wa yere roba hali misiri la ki bolo do bolo ikumi nyigoro ko e fandanye opmana sisa o shukola yi obi no shoinda obi ka shuko pmami jindi fengo bolola ja meleke oye jifale ni ji nara farikoloka o ji ma soko de ko ka bofo de fodu ko lo fra wulu fla ko fe abi kule dew no kerap mamina ibi wulu ye grinate bakoro nu menu joka fleli ke sirre
olu da tɛ se ka kuma ala ka jɔ hadamaden tulo tɛ mɛnni kɛ bilen min bɛ da su kan n'i y'a dɔn walahi i tɛ sinji tigɛ min bɛ da su kan n'i y'a dɔn directeur ba min ye école maître ye i ye école den min ka moyenne minɛ a la k'a triser min bɛ da su kan n'i y'a dɔn